Voilà, donc comme on s'est mis d'accord, Awishka Iniche ni Barajini, son en Abaraka Nyon Fajarani Kosobe. Yafo comme la Nala Sonama, il vient à donc à faculté Mogolam le Yame. Bon, maintenant, même ni fait. Mais la Bradam ne Bibé. Eh, Bibé? Oui. Et vous avez tout chine non, Awishka, t'es massro parce que nous voici une entreprise, il faut qu'il y ait la bouger du nez. Il y a comme moi, la bouger du nez, un barauta avec beaucoup de vitesse. Donc, Manini fait Gata, il y a chef d'équipe pour Befranova. Entreprise, il y a un homme qui est Jamania, qui est Niamodo, qui est Befranova. Mais fait un nouveau réunion qui est un assis, un bel ami, et puis, Bramana Ketchukamana, on fait un voilà, donc, il faut le maintenant. Les documents indispensables, mais fait qu'on fait un nom. Les barate tabara papier mon corps, il vient à nous soyano. Parce que maintenant, si vous faites un peu de temps, vous avez barachamake soyano chez lui. Donc, le qui n'a pas de la demande, on a tout soyano, barachamake ano, donc on l'a pas. Voilà. Merci beaucoup. Et puis, rassure-toi, écoute-moi, que donc rassure-toi, Kachoroga Koi, ainsi ainsi, mais la claque et je sais qu'il vient la famille. Et puis, il te mousse à voir, mais la cigarette me fait. Il y aura été comme un n'est-ce pas? Voilà. Et à mi te mousse à d'accord? Ok. Vraiment. Ah, déjà. Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Vous présente. Ni. What if we barama? Songa tifuni yoroida ne ya to ino antara benne me jamfa koy ne te jamfa ne be jamfa muna ene balmari ene sinjire ene ay bonne dala we mun balma yay mo fogalaw assassin mo fogalaw farale nyonga ko balmaw bigoni mbe eke kasola e bishi kasode ke ete bon kasola re kasowa so njigi gana ngane ke gitikela Kodem na tam misiri nyegan ko gata saloko. Samanyine magonuma samanyina mogolu jajigitiga samanyine sama mamaruto sati jonto alakira mamaruto sati jonto sama mamaruto Sati Janto, Akunti Mamaruto, Sati Janto. Ja music. Rebeli Santiala bi, biye tatakato ye. Rebeli Santiala bi, biye Yusufado ye. Kan pasti. Tan maram. Ibu ya ple. Farma mere. Ala ka dembala. Kana kanja. Ka bunga dogoni. Ala ka dong. Ya ka do ye, ala nije. Rebeli Santiala, ala nije. Ma chérie, kan meme. Ibaka. Kan bagashte. Ngokuwesa. La foka ngabana kene. Mune mangine dia. Ine tungeya. No. Tumpano. Yalla kana banasa. La maro likele ni tei. Lan mebe. No, zuru wala. Kan bastila. No bachwiti. Awera mi. Wala bashwiti. Wala different. Depuis woro bora, iyem blatanto. Mana muni kumino. Bamako ko manoko nebe bamako ibado. Nakile bela kwa. Ya ilbinila. Koni do tegi minena ye fere. Ni mega Dominique al ni mega snow al ni mega toma. Sabalsa. Ima kai ifudo da je gran sabe de gasro ka. Kana flatesa sabalsa. Era wale kadie de. Sene ba do koni ya ibendu sukula le. Oh, bituka sukula le. Wallahi.
Even ta don. Ngoro na daga dan ngolo goro. Ntse binya fina ko. Ire photo mi chimage. Konya kadre ka ke bilibili ba ide ka gulo so. Foi, ya foi. Degenere nere molera kuina. Kamalowa. Ai como que era sansa? Non, mais c'est ouf moi. Non. Il va non. Iga baradike. Yame. Iga baradike. Namanya ka foko sara nunga famille ga entreprise ni ko na folo de donala. Donc nous ya kalfa ela ya no. Akla ga nyini fe e ga ne black directeur ya joro la. Wajibi do ifene ga nyini ga donala soro ne mo jele walma ni tem mo jele. Yame. Au contraire, bora ka ni min ken ni la diriade. Iga baradike ma ko jugu ke. Maintenant, il va donner gagner ma main donc à Kosobe. Manyana ma galera. Ah oui, ska kumeka kuma mon force ça non. Effectivement, on est là une sur circonstances donc non. Ni ma fa dro iba bla arna ki mina kono. Mais ndaro mena fina chokona ko do re ni bla usiraka. C'est ni nana kam soldat choli ton koso Mariam. Ne mburanga wele quoi. Awo. Ko meka nale. Ale le ya indication dinama. Ko degundo be kare ko na lobi. Ko ne kana ya. Bon ne ya ka indication fam. On est nana. Ma ko ma ko fe kale be kana de ko fe. Kama si en fulo. Mais elle na 600 al sati mai fulo quoi. Tu as parce que ne faga ko nunu ka chang wati dola. Ai ba do affaire mani nunu flene chaque so kono ma fale amina densro me al tumuni al ji ka ji sanga ka fien ko nga ji mi otambu Titomo. o de pousse ka mbla sira ka me tawali nyefe amina abon ke na sona. D'accord. Comme à Béborane la ne sera wele. Bon. Non, faut y toujours je vous demande d'excuser. Nala sonama ami nyokombulu. Ala ka bare ta fanga tima. Donc nous bora la yere nous. D'accord. La ka do mun et puis il ka baraka et en plus il clara na kun kadi e kuma insister ko non ko akana chance dia il faut m'enlever mais ils sont là ka forme. O jaranye fene d'accord do ay ni seconde chance min dine fene man ala sona man fene bena dija ntena bo jigi kro inshallah mena kuna wolo nala sona ma d'accord ma ke ne bi sa ok vraiment donc c'est comment vraiment ne vous en faites pas, maintenant c'est pour baiser dans le pays, Inch'Allah, ok, vraiment, merci beaucoup. Allez, donc, encore là, allez, donc, maman, qu'est-ce que c'est? Alhamdulillah, tellement qu'il y a des pédicés d'une boule. Cassé, non, marager à dos. C'est qu'à finir bien kala. Sérieux? Boubacar qui est une kala. Je ne pas le mandia. Jamais tu es nanari. Mon cœur. Mon cœur. Oui. Hey, tu m'as abonné. Ni a où boy? Tama. Fanta. Ada bala. Mun nafiga ko kera. Aba onya sirala. Ida bala. Ini fama sa. Ima ni fugula ni yere. Neta. Nsigile ndo ke doro ni makuna. Nete chegera yere de. Nangikanu fen nabe. Ima. Go gawari do sa. Anyema yelo. Ale ta kono. Wallahi. Bente saka somoso sakake Ame dum ni kana kan. Wallahi ame dum ni kana sakate.
n'i bɛ se k'a lajɛ ka dɔɔni di yan pour que an bɛ se ka saga sa cogo min bayi ni ne yɛrɛ ma ɲa ninnu ma a man ɲi n'o tɛ an filɛ an lebu kɛnɛ de kan hali saga o tɛ kɛnɛ nin kan ko n ye fɛn kɔntana de walayi ne b'a dɔn yan nɔ hali waa tan bɛ saga sɔrɔ yan ayi o b'a sɔrɔ sa walayi waa tan bɛ saga sɔrɔ yan nɔ walayi n telefɔni ka ɲi ninnu de bɛ sɔrɔ Bamakɔ yen nɔ i laban bɛ taa ka nin to ne bolo yan o walayi o bɛ yan i t'a to 1000 na 1000 ma bɔ koyi mon kɛri yan sutara Ala k'i sutara wallahi nin diyara ne cogoya min na maramu sɛgɛnna mɛ a yɛrɛ ka sɛgɛn tɛ wa ni ko bɛ kala k'a kɛ fanta furu ko nin to yen n'a ma sɔn o ma n'ale degunna ne yɛrɛ bɛ degun a fɛ. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. N'oublie la forme d'affaires que n'ani naka alla bateau. C'est l'idiot alla ye, c'est l'ika alla faux, massa alla yere de ko. Allah, c'est fama. Allah, Allah neta ne bilama ta nyimisa koy. Ibn nakale join. Ha? Tagarotina, shiyorotina, ntaro mukonge to. Nata go jugu man koy. Ne natara gatlaka bechere bulu. Ibn nakale, ibn gemi, ibn getodi, c'est fama. Allah la sababu wɛrɛ dayɛlɛ ne sa ka chance dɔ nɔgɔya chance ɲuman kelen hali n'a kɛra kelen ne ka sogo minɛ ko garde ka ɲɛ sa ka nata bɔ kɔrɔ cɛ mɛ y'a di Ala ma quoi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala jasibe yala koy ala ne bi foki wala mo don ne bi foki barka da ne bi foki ta masa ni de bi ta mo ko ala ni che masa mi ne son kene ala ne ku mangene yinga bana ke ala siti kene ka ngarse to bara la Bamako nana Bamako ka Bamako ni nanu bege la ala imani la bushi ala ini che ya to ni baraso oroni bela ka compte bancaire so pour 15 millions de francs CFA au bakono ini che ala ka klatuni kale ko wuro entreprise nyamo ko bay où il doudia ni résidence bay sous quel salon ça va jada tela ko ay ni che masambe ne son fo musulman musomi la damne do na majine do malgré qu'il fait ta checkun a cɛ banabagatɔ dɛsɛlen san joli baara t'a bolo ala ma ne musoman labila koyi ne muso tugula kɔ kan ni cɛ ma sa ne sɔrɔ furumuso ɲuman na ala ka denbayatigi wala ka cɛw bɛɛ sɔrɔ furumuso ɲuman koyi sisan nɔ k'a tɔ bɛɛ sɛbɛn tiya n bɛna sɔn denmuso ɲuman na denmuso ala i ni cɛ
On va donner surprise Mikeli. Ni Gawusu bilara entreprise min ɲɛmɔgɔya la yen ni barakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ ale fɛnɛ tɔgɔ ko Mariam a surprise filɛ nin dɛ n y'a ɲɛfɔ Mariam ye n ye $2 di Mariam ma compte bancaire dira ma dɔrɔn yɔrɔ bɛɛ la n ye $2 bɔ a kɔnɔ $2 ni dɔɔnin ka $2 di Mariam ma n kan ka taa village la. A bɛ kɛ cogo di? En buramuso hakɛ to de i ka minɛn minɛ ka bi kiri. I bɛna wuli fɔlɔ yan? Wala n bɛna ci. Awɔ n y'a mɛn. Somɔgɔw? Somɔgɔw wele. Bamakɔkaw e bɔra Bamakɔ de? Awɔ. O bɛ dɔn i ye cogo la. Gawusu de ye ne ci ka na. Ne ka Gawusu? Awɔ. Basi t'a la? Basi foyi t'a la? Alhamdulilayi ne Gawusu nouvelle y'a sɔrɔ. Awɔ. Kana to mɔgɔ ka bɔ a kalama ko ne y'a ci yɛrɛ. Ka taa a muso a k'a kunna bolo da kan ne ɲɛ nɔnɔ don baara la yan. N'a dɔn nin wagati la ne sɔrɔ so. Mariam. Kana to muso ka bɔ a kalama ko ne de y'i ci dɛ. A kɛra tɔgɔma ko yɛrɛ o Mariam. Ala ye ni ci alhamdulilayi rabbil alamin. A ko n kana den wuli la ko ci dɔw bɛ k'a tɛ se ka na k'a tɛ sira sɔrɔ. O ɲɛna sa. E tɔgɔ? Ne tɔgɔ Mariam. I tɔgɔ Mariam? Denmuso tɔgɔ Mariam. Walayi n denmuso. Ale fana tɔgɔ de Mariam. Jan tɔgɔ ma yɛrɛ. Diyara n ye kojugu. Ala ka den balo. Amina. A yelen ka na. Amina. I ni baraji. Kɔri basi kɔni t'a la? Basi foyi t'a la? A bɛ cogo di? A nisɔn ka di wa walima? Basi foyi t'a la. Ala kana basi k'a la. Ala basi k'a la. Basi foyi t'a la. A bɛ yen? Awɔ. O ɲɛna sa. Ne yɛrɛ n'a fa bɔlen. Wallahi. A n'a fa bɔlen don dɛ.